Ame jumadona février kalo kile mugan woro ambalma o abisimila malak juga don kibaru keneka bi kibara munu bambolo kada kuluka ode kunu alamsado février kalo kile mugan duru bingelge wale do tara khanyasi malifini tukuma bajankara kibara munu sarama ulu konne ayire kafo ko malifini tuku ulu daga yorom konbe jalube kibara munu sarama ulu konne ayire kafo ko malifini tuku ko ulu daga yoro fla jalube ko jatege wale tabagado koni bingelge wale ta khanyasi malifini tukuma ni yoro ko falen nun konna ni ayire la khafa ko ma shekin ulu bonela unina ko wa ma duru ulu yere kon fene jugina ame wakati mine go sisa ama don falo ma kele mun kon ye ni bigal ke wale kon ta ka fintugu kon segere nga kibara were mana bo ko fe ambu da kuluka kibara were mambulo kada kuluka ode amadu aya sanugo ale kon ka critique li kon impora adoko koro kabla marsikalo klitan kelina kibara mun serama ulu kon ne ayire kafo ko kunu alamsado février kalo kile mugan duru amadu aya sanugo ale kon kunga kiri kun kan katike nga wakati cho ya yare kama ni critique kon yimbora adogo koro kabla marsikalo kile tan kelina kawla dona kafo amadu aya sanugo kabini samba fla ale ni tan fla konnala ale ni anofe moko do kon yi nomine lendo kada fakalike wali do koninka ni wakati lawan nun konna ayire la kafo ko mali kiriblon koni konnala ko ma chama koni bora anola o sababu de ni kirin koni bolen flane adoko koro katabla marsikalo klitan kelina koni ata galaje mamunu koni kun kan ka ni kirin koni ke ko ulu koni chama bora unola kata famero fe ko munu koni nana ko fo ulu koni fene ka ula ben wala sa ulu be se ka to koni deme ka se ka ni kirin nu koni tike ayire la ka fago amadu aya sanu ko aleni ajenyo kon tan sapa ulu koni ne ka kritika kan ka kenina kibara were mambulo kada kuloka ode kay ni ale yere koni mali marabulu foloye o pon flama o koni sira dayelen kanga ke sibrido février kalo klitan wolobla kibara mun serama ul konni ayire kafo ko chamancha fanga ministre kuntigi ni o premier ministre ko ale koni kanga ta kay ni kata o pon sira ba dayelen ke kawla dona kafo kay ale dejem pom fleni ko warim koni donala amsaka koni beta sefa wari milliard bidur ni sheki ni dollar koni point bolo jeyanta kalaje ko abeta metri keme duru ale ni binan nin kelena akono yere fene la frechugo ko oye metri mugani woroy ni koni pombele bay ni ale yere koni joro bena kama kulima kuna funi kunchala kibara wara mambulo kada kuluka ore ka ke ni février kalo kle mugan dure alamsadu ayira la kafa ko coronavirus era mo tanulum la mali jabana kono ma woro ulukene la ka bo coronavirus banala mo ko kele yere fene tan la ka sabo ke coronavirus banay kibara mun sarama ulukon ne ayire kafo ko coronavirus yele fleni mo mununa ulukoni bora kay marabul konnala kulikoro marabulu konnala ale ni bamago sigidaw korala coronavirus yera mogo munna ulu koni jate tara mogo basheki mogo keme saba ale ni binan nin konontana mogo munu kenala ka bo coronavirus banala ulu koni jate be mogo ba woro keme saba ale ni bidurni flala mogo munu fene tayala ka sabo ke coronavirus banaye ulu koni fene jate be mogo keme saba ale ni binan nin konontana o sababu ala albi mali jamana nyamko ulu kon me wele dake ka nyasim bela jelen kelengel nama sana wale anga se ka ulu matrafa wala sa chogam na am se gani banay ngoni kele ka bo mali jamana kono ambal mo ni ne kunya oga bidon kibaru ka daw kuluka ani che aka kuluma jala o kambe anyo na were